An balimaw, ani ɲakuma. Bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan, o de ye surɔ arabado Bajangara nɛgɛ kaɲa 21 wagati, bingalikɛla dɔw kɔni wulila k'u ka bingalikɛ wale k'o ɲɛsin Bajangara hôtel dɔ ma mun tɔgɔ ye ko La Falaise. Nka nin wagati fɔlen ninnu kɔni na, an ka finitigiw wulila ka dangarikɛ bingalikɛla ninnu ka wale cɛjugu ninnu na. O ko sababuya la, bingalikɛla ninnu kɔni, olu mɔgɔ 2 ni tora a ko da fɛ. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yɛrɛ k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ 3 wɛrɛ kɔni o bolila u la. Nka an ka finitigiw yɛrɛ kɔni, mɔgɔ 1 kɔni joginna olu la, ale ni dugulamɔgɔ mɔgɔ 1. Kibaruya wɛrɛ min bɛ yen nɔ ka da kulo kan, o de ye Debere, ni o ye Duwanzan dugu dɔ ye Mopti mara la. Bingalikɛla wɛrɛw kɔni wulila tarata don ka taga u ka walejugu cɛjuguw ɲɛsin ekɔliso dɔ ma yen nɔ, ni ka kilasi 6 jeni, ni ka tila nin bɛɛ la k'u kun da dugu mairie yɛrɛ kan tuguni, ni o ye Debere mairie ye, ka taga o fɛnɛ jeni kosɛbɛ. Kibaruya minnu tun b'an bolo ka da kulo kan, o de tun ye nin. Balimaw, ani cɛw ka kulomajɔ la.